commission de rédaction des projets de charte Nali Djekouloubaye Mimbe ministre Nyema Koro Isifu Ousmane Maïga ka yamaru kono bisobadaina ka benu ka baraw bolo datugo uye kuna fonindi kenesi mali kuna fonindi law ka suba la ore beke andun kan bi bakuba kuna fonuna chamana faraminu kan kolu kono kuma la se awma amba fo nango aw bismillah. Alamusa mekalo kle muga ani kononto sambafla ani muga ani duru naganya muga ale sanga bisaba soro mali fantan nani bela jelena ambalma bamana kamelo mali kono ani mali koka foli ani walmando be lase o mani kuma soro omunu sigilem de jabaranu koro ya sabse ka family soro tv sherifla bamana kan kuna funu jeluna ambala dona ka fongoni ya kuma sele inafo anda serama bakruba kuna fonuna ka sangani jereje kuluba misigilembe mali jamana kono nuka bara benyeshi cheben ani kamben ka do daklife ka boda klife mali den uninyo che mali fantana ni bela jelena ni amba wole nazarakana ko commission de rédaction du projet de charte pour la paix et la réconciliation ou ka bara buluda hon konana uyekuna fonidi keneski bi sokmadaina kabe alamso me kalo klem wani konto samba flani mugani duru mali kuna fonidi lawka subala la jere kera wakati mabacha manganyo soro yinino ani kuna fonidi la chama safiatu sidibi anaka jatala draman mali sherifla jakanso tokola olu bara sheria San 2024 juin kalola sharia kise dotala anga furancelo fanga manyema ufe minkela sabuye ka jekululo sigi mimi kuma beni kelea sinsini togoya uka ana nasira uka anga jamana ko ekuli nyema dileme anga premier ministre korono Ousmane Isufi Maïga alema ni jekulu misigile flenu ko mako commission barake jekulu akune uka kasika sebe fura bo na sharia kise ukomi mako sharti misalini bolo madabe siga ke minka lakana ko beni kelea ani kutu nyugon tala kumaula wala sa kasika ukani bara ilawaleya aketugo numana ni barake jekulu yukomi mako commission de rédaction wesigi chama boloda oni jamana dewni nyonche okunto dawale ka be haklinata fasokola sabuke jamana nyamo ye daneya dia onka onbe ka bara minke onga barate mais on de ka bara do jamana dew de ka bara do on kon blara nyefe wala sa anga gafe sebe mais gafe lawale ali audi ni aw ko yelema bi se ka ke be kelengele mana bla akuna ka bla adusukuna ka foko yelema bi se ka ke ne bolo yelema bi se ka ke baran ka ke maison de la presse là au maquet à Bilbilba droyede ni commission jatene il y a une commission communication où Mourachama Bakono il y a beaucoup d'hommes de médias qui sont au sein de cette commission. Donc je crois que Président Dioro représente le commission Konana. Ça c'est vraiment important. Et puis depuis Baradamena, président est Baradamena à la maison de la presse là. Kake dialogue intermalien, le projet de la charte, l'avant-projet, le projet à fond fait grave. Il est venu nous rencontrer ici. Ça montre à quel point Président Dioro Kabubarena. Ni na Jeremy Flena nyeshine me kuna fundila uma. Adabora ka kuna fundila ujoro jira beni kelea sabatilila. Anika u hakina ta ufenendo. Umilina emi beni kelea sinsi togo numana. Ukase ko fo commission mauye. Bare te se ka la nyini ti se ka sabati ni awma andeme. Parce que awde be na kuna funi nunu chari. Tele soula awka e journaux kondala. Donc non awma kuna funi nyuma di gafeinka bara beke to ka jeye. Donc o de hukumu kondala on sera awma bi anga se ka information jonjon kuna funi jonjon di awma awka se ka achali wala sa ambe beni kenya ni lakana nyini sika foni kuma nyoya nyini malio ni nyokonche anga se ka ola nyini so ola nyini ti se ka sabati ni awde ni barake jekulu ni ko mako commission de l'action ukani la jene konte dore uni kuna fundila uni nyonche kaseka sharia sebe ni fura sebe mikanga sebe ufe alsa ukaseka to sebe asebe to nyumana ka bara labo kunche jani sebe fura indiliche anga fura chiro fanga manyema General Corps d'armée Assimi Goitama
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali Maniema Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyyed Cherif Ousmane Madani Haidara a ye silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine international k'u labɛn jɛkulu n'an b'a fɔ a ma ko sous commission 21 olu ɲɛmaw olu bisimilara fɛ ka bɛn fɛn min ye araba mɛ kalo tile 28 san 2025 ma a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu Sherifila misiriba kɔnɔ baarakɛ jɛkulu ninnu ma ɲɛmaw u caman yera kɛnɛ kɔnɔ k'u ka nisɔndiya yira ka sanga ni a Seyyed Cherif Ousmane Madani Haidara a ka san 70 sɔrɔli ɲɛnamaya la diinɛ laseli la o hukumu kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Fatumata Kani ana ka jatala Nuhum Kone olu tun bɛ yen nɔ. Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma. Amen amen amen. Ala ka n'aw dɛsɛ. Amen. Ala ka n'aw dɛsɛ. Amen. Ala ka n'aw dɛsɛ. Amen. Ala k'aw saw yɛrɛ kɔrɔ. Amen amen amen. Limaniya in Ala k'a to an bolo. Amen. Nin duwawu sanuma in kɛra kɛba fɛ wa siga si t'a la a bɛ minɛ fana ka da k'a kɛra kɛyɔrɔ la ne tun ye zamzamiw yɛrɛ ɲɛkun ye kɛnɛ in kan i b'a dɔn ko nisɔndiya warala bolo kosɛbɛ nin de ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na sa cɛbaw ni musobaw minnu kɛn bɛ k'u yɛrɛ di fédération Ansardine international a ka lajɛrɛba fitinin fara kumaba ka dugujanse ni dugusuruma a fɔ commission d'organisation baara in si tɛ ɲɛ ni nin cɛbaw ni nin musobaw tɛ ni ko mawuludu ziyara wajulu kɛnɛ fɛn o fɛn nun farikolo ninnu ni de dilen don su ani tile k'an man karamɔgɔ nimisi wasa ni kɛnɛ ninnu labɛn ni y'a ta k'a lajɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ ca in fanga mayɔrɔ bɛɛ bɛ ninnu de kan commission d'organisation ni y'u nalen ye kanu kɛnɛ dɔ kurakuraya zamzami y'u ɲɛkɔrɔ ka sanga ni a ka san 70 sɔrɔli ye dali masa ka se kɔnɔ ɲɛnamaya la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar cakɛlaw ni o ye organisation maaw ye k'u bɛna an daba ma waleɲuman dɔɔni k'a barikada ka duwawu kɛ zamzami ye ka duwawu ɲini a fɛ Ala ye san 70 min d'i ma an nana ka na Ala fo ka Ala barikada o la ani k'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka san caman hɛrɛman di an ma ani ka denbaya ani ka joyeux anniversaire souhaiter i ye ani k'a f'i ɲɛna an baarakɛlaw an labɛnnen don su ani tile i ka baara bɛ se ka kɛ k'i lawasa cogo min na o la an b'a ɲini fɛ i yɛrɛ ka duwawu k'an ye Ala ka an dun ka an n'an bɔnnaw duni kɛnɛ in kɛra miiri kɛnɛ ye kanu kɛnɛ taasi kɛnɛ ka da ka kumasi wɛrɛ ma fɔ kɛnɛ in kan wa an b'an karamɔgɔ fɛ wale wɛrɛ foyi ma jira kɛnɛ in kan zamzamiw kɔrɔtali walew ko a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ko labɛn kulu sous commission minnu ni u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fadi kɔnɔ a ɲɛmayaso kelen kelen fɛn fɛn min ye kuma galama falen u ni ɲɔgɔn cɛla la u bɛɛ y'a jira k'a fɔ u bi jɔn u ka kɛtaw la nka o n'a ta bɛɛ u bi duwawu ɲini zamzamiw fɛ hali bi nin baara in bɛ se ka kɛ wasa ani kɔrɔta kɔnɔ cogoya min na Ala k'o di u ma a n'a kɛnɛya kanu kumaw bonyana kɛnɛ in kan kosɛbɛ ka ɲɛsin an fa ma sous commission 21 o la an bɛ Ala fo mais sous commission 21 an ma ɲaga an ka kɛta la an ma ɲaga an ka fɔta la parce que sous commission 21 y'a sɔrɔ an karamɔgɔ Cherif Ousmane Madani Haidara a kelen tun bɛ nin baara in bɛɛ kɛ sous commission 21 ma Ala ka min kɛ o la an k'a dɔn ko cɛsiri de b'an bolo wulikajɔ de b'an bolo an ma fɛn kɛ fɔlɔ an y'a daminɛ de an k'a dɔn ko leyidu don a dafayɔrɔ ye kaburu kɔnɔna de Ala k'an fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ hɛrɛ la o la an bɛ leyidu di an karamɔgɔ ma an ye a bolomabɔ baara min na ko an bɛ an se k'a nɔ na a k'a dɔn an ni a n'an ka nafolo di baara in kɛli kama fo ka taa an bɛɛ kelen kelen da kaburu kɔnɔ don min na an jɔla an ka kɛta la ɲɛkɔrɔ nin wagati in na min tun ka d'an ye k'a kɛ o tɛ nin ye mais an b'a ɲini fɛ Ala i ka dugawu kɛ nin jɛkulu ani nin baarakɛla ninnu ye o bɛ fɛ ka min kɛ ka se k'a kɛ yanni salon cɛ. siga t'a la n'i ye namasa dan o tɛna falen loko la san 40 ni kɔ silamɛw ye baara la hakaja diɲɛmaa ye baara la zamzamiyu ni nin kɛnɛ in ka kan hali ni fɛn wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye cɛba in ni o bonya in ka kan
ka da kan waati min kɔngɔ jugu ni minɔgɔ jugu bi muɲu o denw ni bi ka jan kosɛbɛ an b'a fɔ basande bani ye ko ani bi silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansar musolakaw commission d'organisation kɔnɔna na olu ko zamzamiyu nana u ye cɛ bi n'i ta ka du kɔnɔ ka mɔgɔ wɛrɛ ka du dilan k'i ta ka jamana kɔnɔ ka mɔgɔ wɛrɛ ka jamana dilan ka musow kulu cɛw ye ka denw kɛ dubaden ye ka cɛw kɛ ladiri ye karamɔgɔ Haidara i sara t'anw bolo i sara bi Ala bolo karamɔgɔ Haidara i ɲan'anw ma diɲɛ kɔnɔ a ɲa ɲini Ala fɛ i ka ɲanw ma lahara ka taa an di mɔkɛ ma k'an don arijana kɔnɔ Haidara karamɔgɔ Haidara ta ko jamana makamu ka bila arijana siraka an fana ngaramɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara kini fɛ bolo numa fɛ bolo silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayaso kɛn bɛ k'a lakoli Fédération Ansadine International a directeur exécutif a yi kuma galamata a ye wale ɲuman dɔn kɛ bani ye cɛba min a ka wale ɲuman ti ban fɔla bada i bi sɛgɛ de k'i da di layidu kurakurayara zamzamiw ɲɛkɔrɔ kɛnɛ in kan ansar tɔnde bɛ tɔgɔ la ɲɛmayaso fɛ o la kuma la surunyala k'a ɲini Ala fɛ i si Ala ka barika don a la karamɔgɔ ka kɛnɛ Ala ka barika don a la karamɔgɔ an ye nin kɛnɛ sigi pour que ka yafa deli fɛ a fara cogo min na e yɛrɛ de tun b'i ka baaraw kɛ mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ ka ko kɛ n'i ye mɔgɔ wɛrɛ bila a la a ka ca la i b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a bɛɛ tɛ yen sɔrɔ o la baara minnu ye baara ma jɛ an bolo karamɔgɔ i k'o yafa ye fili minnu kɛra an bolo baara kɔnɔ i k'olu yafa ye karamɔgɔ i ka dugawu k'an ye an bɛ fɛ baara in ka se yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ fɛ baara in ka se yɔrɔ min na Ala k'o hakili n'o se d'an ma an ka se ka baara in kɛ ten. Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a nisɔndiyara kosɛbɛ ni a ka nin kalanden ninnu ye i n'a fɔ laadalako la a bɛ deli ka waleɲuman dɔn kɛ u ye cogoya min na cakɛ bonda kelen kelen fɛn fɛn bɛ Fédération Ansadine International kɔnɔ zamzamiw y'a jira k'a fɔ u ka su ni tile wulikajɔ baaraw a bɛɛ lajɛlen kɛra Ala ɲɛna wa ko ale yɛrɛ de bɛ dugawu ɲini u fɛ koyi ka d'a kan ni Ala kama baara in n'a ɲɔgɔnnaw kɛbaw olu ni Ala ka suru kosɛbɛ a ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ansar bɛɛ lajɛlen ma bilasiraliw silamɛya taasira hali bi hakililajigin kɛra o la kɛnɛ in kan ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ma silamɛya don kan baya layidu 6 kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ Ala k'an s'a kɔrɔ. Amina rabi Ala ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ to lajɛrɛba in kɛnɛ kan an fa n'a karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara a nisɔndiyalen dakuruɲɛ 2 sɔrɔ k'o lase an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama la. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala wele ɲuman dɔn ka soli an ka kira ba kan Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli a soli ko salimu kan ana ka sahaba ɲuman n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma Ala ko ni maa min ye baara ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ko mɛ ni maa min ye baara jugu kɛ i y'a k'i yɛrɛ de la ko mɛ ɲumankɛla ni jugumankɛla ko ala tɛna maa si tɔɲɔ a bɛna bɛɛ sara i ka kan ni min ye alhamdulillah kira o kira cira a bɛɛ kelen de nana siga t'o la ka ci lase Ala yɛrɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu na a b'o de fara u kan ka diinɛ dɛmɛ kira kelen si mana ka se ka baara kɛ kira o kira nana cɛ minnu ye layidu di muso minnu ye layidu di olu de jɔra a kiraw jigi kɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye ni Ala ka ɲinini ye ka diinɛ dɛmɛ o la ni yɛrɛ ye an badenw y'an ɲɛfɛ minnu y'u yɛrɛ di Ala ma su fɛ tile fɛ k'a fɔ u bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ b'o de fɔ ansaru ye tuma bɛɛ an k'an ka Ala fo mɛ an yɛrɛ da ka dɔgɔ Ala foli la
أنا مغفران كبيك على الله أكبر الله أكبر بالله العلي العظيم نعم سلامي من سلك مرسوته جغته إجته كعلى الدون نعم كنيوغون غسيسي خلاص كجود لا والله من مبان دمونا نعم سلني شوني هيجي هيدرا سكاني جغا alors aw minnu sɔnna k'o minɛ nin waati gɛlɛn in na i fa bi nɛni i ba bi nɛni ni dɛmɛba tɛ fɛn o fɛn na a bɛ bin an sabu k'a dɔn aw ye dɛmɛba min ye a bɛ fɔ a yɛrɛ ye mɛ a kan ka ala fo sabu ala ti maa si karaba ka bila nin na a mago bɛ min na kɔ ni min y'a yɛrɛ dɔn a la o ti to a la o bɛ bɔ ni min y'a yɛrɛ dɔn o bɛ bɔ nka n'ala ye min don o bɛ sa a ti kɔrɔbɔ an k'an ka ala fo Allahu Akbar Haidara n ka kuma jɛnyana a bɛ yafa n ma ayi a ma jɛnya Allahu Akbar n b'aw fo asara bɛ ala de bolo mɛ nin diinɛ in a bɛ taa dɛ Allahu Akbar ala bɛ taa n'a ye sira t'o la Haidara sabu ala b'a dɔn ni nin binna silamɛya wɛrɛ tɛ yen bilen a tɛ yen kana sigi a tɛ yen a tɛ yen Allahu Akbar a tɛ yen ala k'an n'aw dɛmɛ amin a yɛrɛ kama n b'a ɲini ala fɛ ala k'aw se a yɛrɛ kɔrɔ amin ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma amin ya rabi amin ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra yen nɔ Bamakɔ sigida sabanan yɛrɛmara kafo lada do u bolo kuma ni kuma ka sanga ni u ka baaraw kɛcogo ani u ka laɲini baaraw boloda cogo na sira fɛ u bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ kɔmasegi ka ɲɛsin sigidalamaw ma baara minnu kɛr'u fɛ san 2024 ani baara kura minnu bolodalen b'u fɛ musaka minnu donna dafɛ u bɛ ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na o baara kofɔli in kɛra ka bɛn juma mɛ kalo tile 16 san 2025 Sherifla Jakanso tɔgɔ la Aminata Tarawele Bouakar Tarawele olu ye baaraw sariya kanu ka baarakɛtaw yira u ka sigida maaw la minnu sera ka kɛ minnu tora ani baara ɲɛbilaw o de kun ye ni sigi ye min ɲɛnamayara Bamakɔ sigida sabanan mairie maaw fɛ walasa togoya min na u bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ u ka wari ditaw la ani mairie ka baarakɛta yɛrɛ la u ka sigida la fo ka taa se jamana ma jamana ɲamɔgɔ ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ yɔrɔ min i jija i ka dɔ kɛ min bɛ se ka jamana lataga ɲɛfɛ nin y'o kɛnɛ dɔ ye sariya ko ni baara min kɛra san kɔnɔ a ka yira dugudenw na k'a f'u ye wari min sɔrɔla nin baara de kɛra a bɛ an ka gafe b'a kɔnɔ sariya kisɛba min n'a votera a b'o kɔnɔ kominiw fana ta a b'o fana kɔnɔ ni san yɛlɛmana ko ka yirali kɛ ko ma segin kɛ mɔgɔw ye maaw bɛ na u bɛ na wari sara wolosɛbɛn na furu sɛbɛn o mago bɛ cimisɛnnin fɛn fɛn na ni wari ka kan ka sara u b'a wari sara donc n'i ye wari sara wari farala ɲɔgɔn kan wari a bɛ kɛ mun ye u bɛ wari dumuni de wa u b'a kɛ cogo di o de la ko maaw bɛ wele ka na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye o wagati de sera ni weleli kɛra fana an ka na weleli lamɛn weleli bɛ kɛ maaw tɛ ye an t'a ɲini k'a faamuya gɛlɛya mana s'a ma ko ɲɛmɔgɔw an ko mɔgɔ an bɛ baara jumɛn de la n'an ma an fara ɲɔgɔn kan an k'a ɲini k'a ɲɛdɔn an ka kan ka min kɛ an k'o kɛ n'an m'o kɛ a sɛgɛn a fɔra ko ɲinan ji min nana salon o ji kɛlen ye k'an k'a kunbɛn an k'an ka yɔrɔw dingɛw labɔ an kana ɲama bila dingɛw kɔnɔ an k'a kunbɛn ni ji donna du kɔnɔ so mana bi maa si tɛna so jɔ i ye malobɔrɔ kelen min bɛ d'i ma o tɛ fɛn ɲɛ i ka so binni na donc an kana an sigi k'an bolo fila da ɲɔgɔn kan ko ɲɛmɔgɔw olu de bɛna bɛɛ ɲɛnabɔ nin ye kɛnɛ ye baara bɛ sen na quartier caman na caman b'a kalama mais an bɛ segin a kan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ tila ka fɔ a radiow la n'aw taara a k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye wagati de sera k'an ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya a tɛ sɔrɔ n'an ma baara kɛ n'an cɛsiri maa caman de sɔrɔla kɛnɛ kan ka commune 3 mairie ka baarakɛtaw seriya
Bamako Babahuma dan kanona blaka la selu konana no est le représentant du gouverneur du district de Bamako. Aka la selu konana aye madame le maire fo anaka jama ni akilna nyuma intalila ka nyesu ka sigidama. Ni mena ke sababu ye ka sigidala moko kelengelen bebo akalama empo be ka tamini fo ka taso na nyogona werema. Ama bladonia ka fokoni sigin kunundo lani Bamako sigida nyema kanona blaka la selu anaka bismillah alkanwi nabe fama Nazarakana coordinateur des chefs de quartier de Bamako commune 3 konnana ka jaboke ka yira maula wari munu sorola olu baratogo la baraketa munu tora fokata se baranya blaw masanto la nyiningal ni jabiu anika dro donke anga jamanai olu de kera kani barain kunche. Ambeta Buguni région konnana ka sangani Mali al-Salamé nyama ka tomba au conseil islamique Mali ma nyama dinge a Seyed Sherif Badra Aliou Ousmane Haidara avec le flatamana Buguni région kono au stratégie fait a bisimilara anaka tamadou Buguni ale dugu chamana krenkrena femi sous section des Antiebugu o dugu chamaye a naka tamadou bisimila kasangani uka tamaye ki kunda ni woro kofale nunu kan bara kofale nunu senfɛ maabaw caman yera lajɛrɛw kɛnɛ kan kunbɛnnu kɛnɛw olu sigira bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ an ka taamaden minnu b'a nɔfɛ Samayira Sanogo ale ni Ibrahima Kulibali u ka sɔrɔlen don. An bɛ arabadon mɛ kalo tile 28 san 2025 la Mali Silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique jumali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seydi Badara Aliou Ousmane Haidara Sherifula morikɛ a ye munumunu salo dɔw nun don ka ɲɛsin Zancɛbugu sous section comité dɔw mɔ walasa ka se ka taa bonɲɔgɔnya sabati o ye ni ka laban ka hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ ni o ye tɔn yɛrɛ lahala kan. Zanjela o silamɛ dɛmɛtɔ anisaru de kɛra yɔrɔ gale ye minnu ye Sherifula morikɛ ni a taamaɲɔgɔn bisimila ye bani den bisimila la Zanjela dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya ani farifɔni kɔnɔ a sɛnsɛnnen ka segin kɔrɔfɔ tugula o la dugutigi a ka bisimila kɔrɔfɔ kɔnɔna a nisɔndiyalen a ye a yira k'a fɔ bani den danga na Zanjela wa a ka dugawu kɛ olu ye ni ka sɔrɔ ka bisimila ni bonyamafɛnw caman ye bon kɛlen ye paranye damadama bolila a Seydi Badra Aliou Ousmane Haidara ni a taamaɲɔgɔnw fɛ ni ka sɔrɔ ka taa bisimila mɛ bɛlɛni kɔnɔni dugu kɔnɔna na yen fana silamɛya dɛmɛtɔ anisɔrɔnu ka ɲɔgɔn bɔ mɛ ka caya walasa ka se ka Zamzam y'u denkɛ ka a bisimila ko ɲuman na bani den selen nisɔndiya ani farifoni o wara la a bisimilala dugutigilakaw alimamiw ani an balakaw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen o ka dantigɛliw kɔnɔ u ye a yira k'a fɔ olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya mɛ ni Zamzam y'u denkɛ nalen ye o ka yɔrɔ la yen fana dugutigi ye bani den bisimila ni sɛw ani bonyamafɛnw caman ye u ka sɔrɔ ka a kunda taa yɔrɔ wɛrɛ kan hali n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ samiya na sira bolo man di ka sanga ni sira yɛrɛ lahalaw ye o bɛɛ ni a ta Sherifula morikɛ ni a taamaɲɔgɔnw o ye sira kɛ yeko kelen ye nɛgɛ kaɲɛ 10 sanga 4 bɛ a kan o waati de Zamzam y'u denkɛ Sherifula morikɛ a Seydi Badra Aliou Ousmane Haidara ni a taamaɲɔgɔnw donna mɔzɔn dugu kɔlɔni dugu kɔnɔ ka taa sɔrɔ ye nisɔndiya ani farifoni o y'an ka sɛbɛkɔrɔ bonya mɛ ko baw ko hali bi tɛ seli ye binidon tɔw man kan ka sanga ni Zamzam y'u denkɛ nalen ye o ka dugu kɔnɔ a bisimilala silamɛya dɛmɛtɔn anisɔrɔnu ka ɲɔgɔn fɛ minnu da fɛ dugutigilakaw ani diinɛ ɲɛmaaw kun bɛ ye kɔrɔfɔw talen bani denkɛ bisimilala bonya ni karama kɔnɔ maa minnu ye kuma fɔlen fana o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ye a fɔ bani den ye ko a danse ni ka sɔrɔ k'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ olu ye n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ samiyɛ donda la ko Sherifula morikɛ don kunufɔya kunu o morikɛ don dugawu jaabi Sherifukɛ don Sherifukɛ a ye kɔrɔfɔw ta k'a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni ka laban ka dugawu kɛ olu ye an bɔlen kɔfɛ ye kokura sirajantama kanu don nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 14 bɛ a kan o waati a Seydi Badra Aliou Ousmane Haidara ni a taamaɲɔgɔn o sera dugu la min bɛ wele ko Suntu yen fana hali bi Zancɛbugu sous section o mara kɔnɔna de don
kunbɛliko ɲuman taara ka ɲɛsin baniden ni a tɔmɔɲɔgɔnw ma dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ madama silamɛya dɛmɛtɔn anisɔrɔ n'u kanuɲɔgɔn maa si ma a kanu a ka lakali ye o de y'a to u bɔra ka na ka caya i n'a fɔ yɔrɔ tɔw la baniden bisimilala dugutigilakaw alimamiw ani diinɛ ɲɛmaaw fɛ madama an balakaw ni sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔw ta ka a tare ni ka laban ka bisimila ye ni saga belebele fana ye f'a ka se woro ani fɛn caman mɔ yen baaraw kuncɛla ni bayatulu islamiya o ladon talen ye maa caman fɛ a Seydi Badara Ali Usmani Aidara ani a taamaɲɔgɔn o ma tɛmɛ urekaw ɲinɛmɔ baw ye labɛnw k'u sabati bɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw fɛ walasa ka se ka baniden tari ka duwawu kɛ a ye ni ka laban ka duwawu ɲini a fɛ o de y'a to ye ka dɔ taara ka di a ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw tɔnden jɔlen dɔ fɛ kuri ye dugu ye min bɛ hali bi Zanjɛbugu o mara kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw fana ye labɛnw sabati ye dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka a Seydi Badara Ali Usmani Aidara ni a taamaɲɔgɔnw bisimila k'a yira k'a fɔ ko bani den dɔw bɛ mara kɔnɔ san belebele lahulata san a fana farala silamɛw kan ka Serifula Morikɛ ka a bisimila nɛɛma kɔnɔna na ye kɔrɔfɔw fɔlɔfɔlɔ la o ni ɲɔgɔn cɛ ni ka laban k'a ɲini bani den fɛ a ka duwawu kɛ olu ye n'a ma ɲa k'a fɔ o bɛ samiya na bani den kelen ka kɔrɔfɔ ta a ye duwawu kɛ o ye ni ka nisɔngɔ sɛbɛn k'o jira ka sanga ni a kunbɛliko ɲuman ye nɛgɛ kanɲɛ 12 sanga 50 bɛ a kan lɛri 4 bɔɲɔgɔnko bolilen kɔfɛ an sera Zanjɛbugu Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique jumali maa ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmani Aidara denkɛ kunbɛla ye nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn ani sɔrɔnu kanu ɲɔgɔn fɛ kɔrɔfɔw nun donnen maa minnu ye kɔrɔfɔw fɔlɔfɔlɔ o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyara wa o nimisi sɛbɛkɔrɔ wasa la ka sanga ni Serifula Morikɛ yelen ye o cɛ la ni ka laban k'a ɲini duwawu jaabi Morikɛ fɛ a ka duwawu kɛ olu ye a nisɔndiyalen a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a Seydi Badara Ali Usmani Aidara ye foli ta ka ɲɛsin komite ninnu bɛɛ lajɛlen mɔ a sen sera yɔrɔ la ka sanga ni u ka kunbɛliko ɲuman ye ka ɲɛsin ni a taamaɲɔgɔnw mɔ ni ka laban ka dakuruɲɛ 2 laseli kɛ minnu kɔnɔna na a ye sɔnni sigi alisilamɛ diinɛ ɲuman kan alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ani keleya ni ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔw kuncɛ ni duwawu kɛlen ye naba bɛɛ lajɛlen ye ani Samayira Sanogo ni Ibrahima Kulibali bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka an karamɔgɔ a Seydi Badara Ali Usmani Aidara a ka dakuruɲɛ 2 min lasera fɛ u ka kuma galama la a ye su 4 de hukumu kɔnɔna na ni kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye wajulisu belebele baaraw do minnu bɛ ye nɔfɛ tugu la ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw ka bɔ Buguni section kɔnɔ olu ka labɛnw ye sidoba ani ko kelen tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw minnu bɛ Kologo olu de ye ni kɛnɛba in labɛn bi walasa Serifula Morikɛ a Seydi Badara Ali Usmani Aidara ka se ka na a ɲɛnamaya ayiwa an ye wele bila Serifukɛ ma ka na an ka association na ka sababuya kɛ Serifukɛ kanu yɛrɛ de ye a kanu bɛ anw yɔrɔ vraiment o de ka bɔ ka tɛmɛ o la ani a balimaw bɛɛ ka fara fa kan o kanu de bɛ anw yɔrɔ o la Buguni section ye labɛn kɛ ko a b'a fɛ ka Badara wele ka don an ka maraduguw la an ka association ye bolo kɔrɔta ko ni Ala sɔnna anw b'a fɛ a ka se an ka dugu kɔnɔ vraiment a kɔni nali anw ka yɔrɔ la a diyara anw ye a bɛnna anw ma a kɛra yelenba de ye anw bolo depuis dugu jɛra fo sisan an bɛ boli la cogo min an bɛ boli la ten o la vraiment Badara la nali a diyara anw ye anw b'a dɔn dugawu jaabi bɛ nin cɛ nin de la anw b'o dɔn a ye dugawu kɛ ko caman na anw b'a dɔn o dugawu jaabira o la a kanu b'anw yɔrɔ ka n'i senjɔ anw ka dugukolo kan vraiment o de diyara anw ye ka sababuya kɛ a fa y'i sen da ɲɔ min na a y'i sen da a fa sen da nɔ la o kama vraiment a diyara anw ye a k'i sen dɔ anw ka dugu la ka dugawu kɛ anw ye ka dugawu kɛ anw ka mara bɛɛ ye i n'a fɔ yɔrɔ kunfɔlɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaruw n'u kanuɲɔgɔn o ye wele jaabi ka bɔ fan caman fɛ walasa ka se ka na lamɛnni kɛ Serifula Morikɛ ka laseliw la janko u bɛ se sɛgɛnni somɔgɔ samaw ye o ka dantigɛliw kɔnɔ o ye o kanisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya a diyara anw ye k'a bɛn anw ma kosɛbɛ a yɛrɛ kɔni vraiment a diyanɔ tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ka da kan ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ quoi wala ka dan ye cɛni yɛrɛ la Aidara a n'a denw u kɛ se ka so kana bɔ an na walasa silamɛya dɔ bɛ se ka farala cogo min na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan
an bɛ min laɲini ka ɲɛsin u ma o ye dɔrɔn u k'i se ka dugawu kɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka kɛ jamana ye ka da ka jamana bɛ yɔrɔ min na sisan jamana coincélen don n'u ye dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ se ka bɔ coincéli kɔnɔ et puis ka dugawu kɛ commune bɛ se ka sabati cogo min na. U ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na maa minnu ye kuma falen-falen o ni ɲɔgɔn cɛ o ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka seerelakaw jɔ ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Haidara ni a ka denbaya ka cɛsiri ma min bɛ kɛ o fɛ dugujɛmɔgɔ mɔgɔ ni ta jan ko ka se ka alisilamɛ diinɛ ɲuman cari min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ani keleya. Depuis sɔgɔma an sigilen don yan ka nisɔndiya ka fari foni ka an ka baaraw kɛ ko aw bɛ nalen. Depuis su kola kasi yɛrɛ tun wulila an fɛ dɔw bɛ kasi la an ye mɔgɔw lajɛ k'u ka sabali Badara kanu b'an na n'o ye tiɲɛ ye k'o bolojɛla sen yɛlɛ Ala ka Badara don anw ka kɛnɛ kan alihamudulila tani bɛ Ala ye Badara nana aw yɛrɛ ni Badara ɲuman donna anw fɛ yan donc an b'a ɲini Ala fɛ aw sela a kanu min kama o kanu kelen kama Ala k'aw ɲuman don so a ka denbaya Ala k'u la kisi Ala k'u lakana an karamɔgɔ n'o y'an fa ye n'o ye Bamadan de Ala k'a mɛn an ye Sijani kɛnɛ laban kɔni Ala k'o dan ma a n'a ka denbaya Ala k'u kisi Ala k'u tanga kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔlɔ muso bɛɛ ka foli b'a ye an bɛɛ ka foli b'a ye hali bi Ala k'a jidi hali bi Ala k'u kɔrɔ an kɔrɔ Ala kɛ banni kɔrɔ fɔ an yɛrɛ hakili tɛ si min na Ala k'o k'a ka Alaya kama aw yɛrɛ teleso mɔgɔw an ka foli b'a ye cɛsiri min b'a la Ala kɛ a kɛ labanda ye. A kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Usmane Haidara ye a kanisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni baara in danganamali ye a ka ja ka foli ta ka ɲɛsin koloko silamɛya dɛmɛ tɔn ani saru ni kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma maa dama maa minnu ye nin wele jaabi a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a labanna ka ɲɛfɔli kɛ nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna fisabanciyaw kan silamɛya dɛmɛ tɔn ani saru ni yɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Haidara denkɛ a ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ alisilamɛ diinɛ kɔ silamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ani keleya a ka laseliw kɔnɔ a ka laban hali bi ka maaw wele ka kɛ bɛn ani ɲɔgɔn kanu kan i n'a fɔ a bɛ ɲini cogo min na alisilamɛ diinɛ kɔnɔna na Bayatulu Islamiya o layidu wɔɔrɔ talen maa caman fɛ o ye dansigi wajulu su belebele baaraw la. An b'a jira la k'a fɔ ko nin tun ye Kologo ale section a n'a sous section n'a comité ani ansaru n'u kanubaw wajulu suba min na bɛnna Kologokaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ in tun bɛ tali kɛ o la n'an bɔra yen nɔ Bamakɔ yan ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔ ansaru a ka bureau national min bɛ Faransi jamana kɔnɔ ka bɛn ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini ye u ye jɔnjɔn ani bonyamasegin o ta ka ɲɛsin maa caman ma u ka tɔndenw la minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ cɛsiri ani jija nasira fɛ yaasa tɔn ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen se ka sabati baara kofɔlen a kow bɛɛ lajɛlen bi don a Seyida Sherif Usmane Madani Haidara a ka san 70 o nisɔndiya n'a munyamunyaw hukumu kɔnɔna na baara kofɔlen kɛra Paris ka bɛn dimanche mais kalo tile 25 san 2025 ma Sherifula Jakanso tɔgɔ la Kadija Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Ni wale ɲuman don jɔnjɔn di de kɔfɛ ani trophée di fɛn min ye nin ko in labɛnbajɛkulu ye o sinsinna kosɛbɛ nin wale in nafa kan a n'a laɲini. Wale ɲuman don min bɛna kɛ ni fili min yera la aw y'a dɔn k'a fɔ adamadenw de y'a kɛ. An kɔni ma na wuli foyi de kama vraiment minnu fari fagalen don tɔn baara la u bɛ se ka courage sɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ quoi sinon kɔni a bɛ komi ni ye kabakuru ta ka fili baji la nin tɛ foyi ye Ala ka baara la. Ko bɛ wale ɲuman dɔn de ye quoi ni fɛn mun kɛra faut que mɔgɔ an ka wale ɲuman dɔn fana kɛ tɔndenw ma minnu bɛ cɛsirilen don bɛɛ cɛsirilen don mais dɔ cɛsirilen don ka tɛmɛ dɔ kan. Minnu y'u ka cotisation bɛɛ sara wasa la nisɔndiya la quoi donc an ye reconnaissance de k'u ye bi ko vraiment k'u encourager quoi ka baarakɛlaw encourager u ka baaraw la o nisɔndiya b'an na quoi an bɛ Ala fo ka karamɔgɔ fo. Donc nin tɛ dɔwɛrɛ ye trophée tɛ quoi an bɛ baara min na an bɛ Ala kama baara de la trophée in ye fɛn dɔ ka kow diya ɲɔgɔn bolo quoi ka ɲɔgɔn nisɔndiya ni Ala sɔnna ma nin ye ko daminɛ nin tɛna kɛ ko laban ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bureau fo ni initiative la ka tɔndenw fo ni kɔni nafa min bɛ na dɔrɔn ka essayer ka mɔgɔw encourager wari bɔ la o dɔrɔn don sinon dɔwɛrɛ tɛ quoi voilà mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ wari bɔlaw fɛ anw ka wari bɔlaw olu ka cɛsiri ka jan ka bon ka tɛmɛ anw ka wari bɔlaw kan.
Mamun garizige donani attestation de reconnaissance ani trophée na uyu kan ni sonja ujira. A chenye la nye trophée sera jarani. La ka anna fanai. Franchement, de bilawane sonjara dantin sonjamna. Parce que trophée ko nera nera tumasigna ka fo on tobe lisi la quoi. Me do de gasa ala ka ninke adamnele. Amunu ya soro ala ka do franga chesriga. Matanda quoi. Ma ala fo ala mis la ka ando ansarla. Ala ka nyataradi, ala ka lanyinu sabati. Ala ka nyame nyona. Ala ka shinikela di karamona ya de ma nan saru bela jena ni islama be. Bela jena fo ka bela woni. Ala ka ambesara, ala ka sangaro tanwa. Awya trophée mindia vraiment jaraya benamo. Menengo ne awaka kurasi damo. Sino note anwa chesri mane zamo. Awaningo ne tomo ka awa lajalaye. Mito nyemo fo wali modo. Vraiment ni kanyi ton kono tiens rere la be mo encourager kusube. Basinga wa courage dila toujours pour que singi tesirgira strafe musara quoi. Kira ne so diara. Sinia bi on ben so ye ala ne ankara mo usman chef madani haidara sababu. Sino on jalo tenna bo an so diara. Ni karambulo ku gorataye. Wala ni karambulo ku gorata ni si wasaye quoi. Ala ne ankara mo sababu. Chef fo baga. Karamo ka karamo ala ka sijani kenya di ama. Ame awula donia kafo. Koni wale nyumando jonjondi ingela ni attestation de reconnaissance ani trophée dide ma binani duruma chawni muso chela. Ode fana be dansere bi bamanaka kunnafoni sɔrɔlo na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ kala se aw ma ka bɛn ni waati kofɔlen foli bɛ kurakuraya ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw k'an bɛn jɔn waati wɛrɛ.